Bon fo ka waleɲuman dɔn bi ye dɔnba de ye bagan mara ka hukumu kɔnɔna na parce que nin ye a siɲɛ 6nan ye ni association des docteurs vétérinaires bɛ ɲɔgɔn lajɛ san o san u bɛ ɲɔgɔn lajɛ siɲɛ kelen u y'an wele k'an ka na u ka kɛnɛ ɲɛnɛmaya o ye kelen ye k'a yira k'a fɔ docteur vétérinaire a ka jɔyɔrɔ ye mun ye an ka jamana in kɔnɔ a ka jɔyɔrɔ ka ca donc o la an nana o don fana k'a ɲɛnɛmaya filanan ye mun ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni maliyɛnw dama dɔrɔn de don maliyɛnw dama dama ministre kɔrɔw b'u la docteur b'u la caman b'u la n'u ye ayiwa livre dilan a bɛ bagan mara de kan k'a ta an ka indépendance la fo bi ko minnu kɛra a kɔnɔ ayiwa baara minnu waliyara baara minnu u bɛna waleya donc u y'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ livre kelen mun tun bɛ anw fɛ ni ekɔlidenw bɛ a lajɛ o ye livre dilanla dustop fɛnkɛ fɛ 1952 donc a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a wagati mɛnna bi de maliyɛnw u bɛnna nin ye an ka président transition ka hukumu ye aw yɛrɛ y'a dɔn constitution maliyɛnw de y'a dilan bi maliyɛnw fana de ye nin livre in dilan mun b'a yira k'a fɔ yawa bagan mara bɛ se ka bagan mara tun bɛ cogo di bagan mara a bɛ cogo di bi ayiwa bagan mara bɛna kɛ cogo di an ka san minnu bɛ nalen ka ladilikanw di anw fana ma o bɛɛ kɛwale la k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka hakɛto ɲini minnu banna parce que mɔgɔ fila bɛ minnu tun b'u nɔfɛ olu banna ka ala ka yafu ma k'u kɔsuma k'u dayɔrɔ suma ka minnu fana ye nin livre in kɛ u k'u jija u ka fɛsɛfɛsɛ hali bi ka waleya ka tila ka an y'o de ɲini u bolo an kɔni ye lahidu ta k'a fɔ nin livre in a bɛna kɛ an ka ekɔliw la a bɛna kɛ an ka universitéw la a bɛna pour que parce que fɛn min dɔn an ka maliyɛnw de y'a dilan u y'a dilan k'a sɛbɛkɔrɔ dilan bi lajɛ n'a y'a lajɛ a tɔgɔ bɛ taa ko journée nationale des docteurs vétérinaires du Mali an y'a laɲini ka don kɛrɛnkɛrɛnlenya pour que ka se ka docteur vétérinaire de lakodɔn jamana in kɔnɔ n bɛ deli k'a fɔ n ka fɛnw na dɔnnibaa don maa mun dɔnlen tɛ kosɛbɛ jamana in kɔnɔ parce que a bɛɛ ka kalan kɛra kɔ kan ka na bon donc a man ca kosɛbɛ a kelen kelenw bɛ baarakɛyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc a lakodɔnlen tɛ kosɛbɛ parce que Mali la n'i ko vétérinaire bɛɛ miirila ye mun bɛ yala ka vaccination kɛ bon o ye anw ka cakɛdenw de i b'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔso la i b'a sɔrɔ médecin ale de bɛ yen ale de ye ɲɛmaa ye mais a ka baarakɛla tɔw n'olu ka ca kosɛbɛ o ye matronw ni sage-femmes ni infirmiers ye donc olu de lakodɔnlen don an ka domaine na olu de lakodɔnlen don kosɛbɛ terrain kan donc bɛɛ hakili la ko dɔgɔtɔrɔ ye pikirikɛla dɔrɔn de donc an y'a laɲini ka don kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ mun b'a to an bɛ se ka bɔ an yɛrɛ dama d'abord ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn lakodɔn ka taama ɲɔgɔn fɛ ka hakilinaw sigi ɲɔgɔn fɛ mais en même temps ka an lakodɔn jamana fɛ o n'i y'a lajɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka maa wɛrɛw cɛ ka na fara an kan nin ye 6e édition ye an ye première k'a ta fɔlɔ la fo ka na se 5nan na an tun bɛ ka dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ de lajɛ parce que n y'a fɔ cogo min na u kalanyɔrɔw ka ca u ma kalan san kelen u tɛ ɲɔgɔn dɔn donc olu fara ɲɔgɔn kan san o san an ka se ka olu tin don ɲɔgɔn na k'o kɛ groupe kelen k'o kɛ hakilina kelen ye an tun b'o de baara kɔnɔna na mais ɲinan ta ala barika la an ka docteur vétérinaire 5 u jɛla ka livre sɛbɛn ani u jɛla u ni an baarakɛɲɔgɔn tɔw parce que an ka baara kɔnɔ ingénieur b'a la technicien b'a la agronome b'a la fɛn bɛɛ b'a la ni vétérinaire ka kalan bɛ tɛmɛ nin bɛɛ fɛ et vétérinaire jɔyɔrɔ de ye ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ninnu bɛ hakilina fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ka kɛ a bɛ fɔ mun ma ko un fédérateur mun bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan agronome forestier éleveur santé animale santé humaine santé environnementale nin bɛɛ
parce que vétérinaire bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kalan fɛ yan'a ka kɛ dɔgɔtɔrɔ jolen ye donc ale de bɛ se ka nin bɛɛ ka kumakan faamuya a jɔyɔrɔ de ye ka kɛ ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka baara tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka sigidaw kɔnɔna na baara ka se ka faamuyali ka se ka sɔrɔ kɛnɛya ta fanfɛla la bagan ta fanfɛla la sɛnɛ ta fanfɛla la walasa yiriwa ka se ka na sigida kɔnɔ ni de ye vétérinaire yɛrɛ ye et c'est pourquoi bi an bɔla ala barika la livre in fana lancement kɛla bi u bɔla k'a fɔ ɲɛna n tɛ n da don n tɛna fɛn caman fɔ o kan olu auteur u yɛrɛ ye caman mɛn o kan mais vraiment k'a yira u la k'a fɔ docteur vétérinaire ye n b'a fɔ maliyɛnw ye n'a y'a dogolen yɔrɔ o yɔrɔ a y'a labɔ dɔnnibaa don fɛnba don mais fɛnba tɛ se k'a yɛrɛ kɛ fɛnba ye ni jama ni maaw m'a lakodɔn ni maaw ma n'a kɛnɛ ma d'a ma n'a sigiyɔrɔ kɛnɛ ma d'a ma tiɲɛ don n'a sigiyɔrɔ ma d'a ma mais bi bi in na docteur vétérinaire wulila nin y'a san 9 na an t'an sigi a ka d'a ma dɛ an wulila an yɛrɛ k'an tɔw wele an bɛ bɔ de an yɛrɛ de bɛ kɛnɛ ɲini ka an lakodɔn ka an yɛrɛ kofɔ ka waleyaw kɛ mun b'a to vraiment vétérinaire